ne fanen ba ne koronen do manden che ani manden muso moru ni kramo somo ni donso kana bala basitan den toro yiri dugu fere tenen den toro yiri dugu lado buye blega gorogo ble chokoroba bajilika satutu bunteni fen chokoma kana bala ba manden kaw ko bela jele fo bon munu be manden kono munu te manden kono ka bela jele fo ka bela jele barkada nyingal do kramina boka en kilnanta do luka mawludi ko famiye mawludu e munu ko mawludu keli kaya ko mawludu keli maya aw be aketo parce que munu ko mawludu keli may ne bolo fa de bolu la munu ko mawludu keli may ne balaba bolo lu hakili tileni munu ko mawludu may ne bolo lu e nyengo di olu e hasidu di olu e wale nyuman don baludi parce que adamade mawludu ere sigiku mawludu 100% ne ka karamo ya fone na bacham cham koroba de bacham segu ka bacham akone ma alpha maman cham mawludu foite mawludu 100% ala kira de ko aw ka dese ni don kele ka dese 21h ka aw sura ko sokono aw ni ala che 23h ka aw sura ko sokono 22h ka aw sura ko sokono minuit moins aw ni cortège baka wuli kana do wajulu kero la o wajulu kero mu nawma na juna aw fasa zikiri dalaw ka to aw fasa dalila fo minuit 30 yo famewa aw teri munu nana karamo nyoko munu nana ministre munu nana président munu nana directeur munu nana aw kana to o dantigeli fana na fo 2h aw fasa dali na aw tanuni o betaba aw ka 15 minutes ke wajulu la ka 15 minutes di aka kalando na aw deuma o ka ke wajulu bani aw ma do munu bora voyage jana kana aw nu be kiri lahara munu bora burusi golo kana anu be kiri lahara munu ye irisigita kana anu be kiri lahara munu ga moto shuena do ubeta mu fo alai munu fana babo bina munu ka olu be mu fo alai muso munu jiorela su ube mu fo alai aw karamo be se dese todi ni don kele domina ni be war basoro ni don kele domina ni jama be ni laje ni don kele domina ni bebi ki lame itise kwa je ika sokono na ko alakama kana fantaw ndesuma itise ka je ika sokono na ko alakama ka soli kana Muhammadu kana avancer la Muhammadu folila etese ko ke don kele mais il pourquoi okman ni ba ko wajul kero la i dante ka busol da ka koron yira la fe chekai ka foko karamo e safo selini jamaige fe chekai fe baraji be bunya karamo edi alache do be kla wajul la inu tenyonye i ma deli ka bella seli e karamo yira kijo no jamai au ka unyasi alama au ka ala wele edi alache baraji be bunya ni jama bade i kele ko kanila seli ali alimami i komo do ka seli kama i komo do ka duwa kama ala bese ka i yera do ardina la mais attaque aw beta to sogodu ni zame du ni la yo famia wa ani o disasiri nunu ni iko konomuso kurata to iko ni konomuso ka mariage be so komada 6h na be salona aw beto labenu ni la o arabu disasiri nunu ni la ya famia wa tout ça c'est pas ni Muhammadu famu darako kana efa kisi ke ba kisi ka dugumogo kisi ka diebe kisi o fenkele e koko ebe seli dongodo mugo e ka seli dongodo e ma dongodo seli dabla mu nana ke ka seli o bangeni e ka banko bangeni te che me o ka kuma ka no e seli o e che o fla bebe kama me ni e kala ka foko o ka kuma e che me aka bangeni te fetie e muso ka dengidi do e ni sojara e ka dengidi do i fa ni sojara i baka ni so i dengidi do i momso ni sojara me mu nana no be ni ekoko yere tatetie mais attends anga nyogon bonya sa 31 décembre san yelema do o be fete o jariye o majaye o e kalo do jateli yo fama on fait bamanana ya fama wa arabani kele o ya nwa san yelema yi on wa 31 décembre arabani kele on wa le 1er janvier arabani kele ndo abe fete bamanana foita la san yelema de do san yelema fete balia yere fitiri wale ay parce que tuabu fait janvier mune ba kono nante konta ka sankura kumbe ambora mun kono ka ala fo ka barkada
ya fa bamananw fe arabani kelen do mun de do an be nisoja ni nisojara ibe fen do di ala ma kera saraka akera saga akera bai an be nisoja an be ala fo ay kura ira na korole nyuman temena an nyogon chama sara o kono silamɛw ta an be nisoja ya fa an be ala fo an bora ko do kono an nyogonaw ma bo kono an ni kenaya ya soro do dalen no glanga an be ala fo an be ala barikada mais feti ko ma bawa karamo abina mun ni tabiri andala ni nani aw karamo jumembe aba fo san yelema mai joni be se ka ka bo mawludu la ka ta mawludu lo karamo te mun bi ta jate arabu ka kalo jate la aw be ba jate tuabu ta la janvier février mars avril akana na pata ka kandala ataw fa sa do jena na mata tuabu kana donc atese ka su ko kodoma dugo ni dugo la jamanya na ka obina ba ama donc munu ba fo ko mawludu mai kumolo to lula yo fama parce que ala be se ka nisoja to di ni donga bageni e ka foko ete nisoja no ka bageni mais ni ma mawludu ke ite kafiri non nta ke o te kafiri o mais munu fana ba ke iti se ko lu de critique iti se ku galontige ya na suriye horonde yo fama wa ni ne hakilina ne mogote mogosi akilina nante mogosi akilina nyiningalge yo fama wa mais ne hakilima di yo fama wa donc anga tiɲɛ dɔw fɔ ɲɔgɔn ɲɛna n'i ko mawuludu ko tɛ tiɲɛ y'a faamuya wa n tɛ ayidara fɛ tiɲɛ mais o tɛ mawuludu kɛ nkalon ye ne tɛ taa ayidara ka wajuli kɛ yɔrɔ o tɛ mawuludu kɛ nkalon ye ne tɛ taa ayidara ka wajuli kɛ yɔrɔ o t'a yira k'a ka wajuli kɛ yɔrɔ tagali man ɲi parce que i bɛ taa ala de kama n tɛ sɔ la baya fɛ o t'o ka wajuli kɛ yɔrɔ taga bali ko o man ɲi o n tɛ banjugu fɛ o t'a yira k'a man ɲi y'a faamuya wa sɛbɛnni kɔrɔ Gattuso Mami Ouattara ne tɛ mawuludu kɛ o tiɲɛ mais a man ɲi i ye nkalon tigɛ kana balaba tiɲɛ kelen na an kɔrɔbayara anw yɛrɛ hakili bɛ baara kɛ anw kɔrɔbayara an tɛ denmisɛnnin ye an tɛ bila ko bɛɛ k'i sigi bɛɛ ka jateminɛ kɛ dɔrɔn i y'o faamuya wa i bɛ se ka kɛ cogo di dɔ ka na k'a ka fisa ni diɲɛ bɛɛ ye dɔ ka na a nana don min na o don a ka fisa ni diɲɛ bɛɛ ye ka na diɲɛ sauveli la ka na diɲɛ bɛɛ sauver o ka na n'a ka diinɛ ye e fa ka don a la e ba ka don a la diinɛ in yɛrɛ kɔnɔ i b'i jɔ k'a lajɛ i y'a faamuya wa kuranɛ ko tɛ Muhamadu ko ko man ɲi ala ko ko man ɲi kuranɛ kɔnɔ hali ni silamɛya tɛ o ko man ɲi ala ko an kana suɲɛni kɛ n'i kɛra zon ye n'i donna jama la bɛɛ b'a pɔsi minɛ ala ko an kana nkalon tigɛ n'i kɛra nkalontigɛla ye n'i ye tiɲɛ fɔ don min n'i ma kasi mɔgɔw tɛ da la ala ko sunkurutigɛ man ɲi n'i kɛra sunkurutigɛlaba ye hali ni n'i terikɛ bɛnna kare kɔnɔ n'i ko ne fɔra e kɔ i ka so a bɛ jɔrɔ a man d'a ye parce que a muso n'a denw bɛ yen mais silamɛya yɛrɛ ka bɔ an ka hɔrɔndenya ta silamɛya ko mun man ɲi k'a ka ɲi hɔrɔndenya la donc f'aw ka se k'a dɔn silamɛya yɛrɛ ye hɔrɔndenya de ye an kuntigi Muhamadu sallallahu alaihi wa sallam ala gansan fana ma kɛ ala y'a bɔ Abdulayi la gansan ma kɛ a kɛra Aminata den Muhamadu mɔkɛ ne bala ko ten tɔ ale de kun b'a ka foro sɛnɛ Maka u bɛ ɲɔ tigɛ ka ɲɔ ba bɛ sɔrɔ a bɛ ɲɔ kila saba ye kelen bɛ n'a ka so kelen bɛ di dugudenw ma kelen bɛ to kungo kɔnɔ ko k'a to yen ko kɔnɔw ni waraw k'a dun ko ala y'u da ko dantanfɛnw don ko balo t'u bolo ko na anw ma kɔnɔw ni waraw balo k'u tɛ se k'u yɛrɛ balo o y'a sɔrɔ Muhamadu ma na kafiriw kun don mais u kun bɛ hinɛ de a tɛ patapatakanw dabila ka bɔ an kunna de wa i y'o faamuya wa donc mawuludu kɛli ka ɲi Muhamadu de jogo bɛ fɔ mawuludu kɛyɔrɔ mawuludu kɛli ka ɲi ala kira fa jogo de bɛ fɔ ala kira mɔkɛ jogo de bɛ fɔ ali ninnu jogo de bɛ fɔ Usmana ninnu jogo de bɛ fɔ Muhamadu ye sɛgɛn jumɛn kɛ diinɛ ko la Muhamadu n'a ka mɔgɔw u résistera cogo di diinɛ ko la Muhamadu n'a ka mɔgɔw u ye kɛlɛ kɛ cogo di u ye minɔgɔ muɲu cogo di u ye ɲani jumɛn de kɛ silamɛya la Muhamadu tun bɛ hinɛ jumɛn de kɛ silamɛya la Muhamadu tun bɛ gɛrɛ kafiriw la cogo di ka silamɛya fɔ ni aw nana aw sigi patapatakan na an tɛ gɛrɛ kafiriw la ni kafiriw tɛ dumuni kɛ dɛ silamɛya nana ko k'a di ko ka kafiriw de don a la ala m'a fɔ Muhamadu silamɛya dan i silamɛ ɲɔgɔn cɛ n'aw ma gɛrɛ kafiriw la kafiriw bɛ tagama aw kan aw seko foyi t'o la n'a sɔrɔla ni silamɛya kun tɛ di n'a kun tɛ gɛrɛ kafiriw de la a kun tɛ na anw fɛ makungoba ni nangolo ko kɔntɔrɔ ani bɛnjugu i y'o faamuya wa jini kunama minbagaw k'i min k'i bɔ i ja kɔrɔ ka taa sira fɛ ka segin ŋaɲa fɛ i y'a faamuya wa ka sira k'i nun kɔrɔ ka dɔ k'i tulo kɔnɔ ka dɔ k'i da kɔnɔ ŋa cɛ i bɛ tisoɲini ju fila bɛ jigin mun y'a to arabuw nana n'a ye yan i y'a faamuya kafiriw ka dugu la ni y'u nalen n'a ye n ko silamɛya dira ko ka kafiriw de don a la aw sigilen bɛ patapatakan na an n'u tɛ dumuni kɛ dɛ an n'u bolo tɛ don minɛn kelen kɔnɔ dɛ i y'o faamuya wa aw n'u tɛ don minɛn kelen kɔnɔ aw joli fa ye arabu ye
a joli bay arabu ye a joli mɔkɛ bɔra makan a joli kulomasama bɔra makan makankaw n'u ka diinɛ nana ka na fɔ aw ɲɛna o y'a sɔrɔ aw fa n'aw ba bɛɛ kafiriw de donc o la i b'a dɔn ko diinɛ dira ko k'a di kafiriw de ma diinɛ dira muhamadu ma k'a ka kafiriw de don a la i bɛ mɔgɔ don diinɛ la n'i ma gɛrɛ o la sɛbɛnnikɔrɔ Gattuso Mayi Ouattara Dawuda Yatara n'i bɛ quartier kelen na i ka patapata k'aw kun ta ka bɔ an kan o ye silamɛw bɛɛ nini i m'i gɛlɛ waga na dɛ Mami Ouattara sɛbɛnnikɔrɔ Gattuso i bɛ bɔ i fɛ yen tout droit n bɛna sira surumani f'i ye Sotarama bɛ taa i y'o faamu bajanw bɛ taa taxi yɛrɛ la a bɛ bɛn kɛmɛ ni 50 wa ma don 200 i y'a faamuya i bɛ don i ka taxi kɔnɔ i bɛ taa Dawuda Yatara fɛ yen o Sitanɛbugu i y'a faamuya komi e nɛn ka di a mawuluduko la e bɛ quartier mun na Sitanɛbugu b'o quartier la i bɛ taa Dawuda Yatara tubi fɔlɔ i bɛ sɔrɔ k'i gɛlɛ bɔ an na i bɛ taa Dawuda Yatara tubi o ye silamɛw bɛɛ neni i m'i baro la i k'i barilen bɛ Hayidara la cogo min na i m'i baro la i y'a faamuya parce que e ta tɛ diinɛ ye i ta ye ɲɛngodenya de ye i ta tɛ diinɛ i ta ye hasidiya de ye i ta tɛ diinɛ i ta ye keleyadenya de ye i ta tɛ diinɛ i ta ye kɔrɔmatigɛdenya de ye sɛbɛnnikɔrɔ Gattuso ta Dawuda Yatara tubi o n'i bɛ quartier kelen na n'i tɛmɛn'o la Fala i denkɛ bɛ yen n'i tɛmɛn'o la Karan Tobiri bɛ yen n'i tɛmɛna o fana na i y'o faamuya wa kɔntorɔtigiw Bura bɛ yen n'i tɛmɛn'o la sɛbɛnnikɔrɔ Adama bɛ yen n'i tɛmɛn'o la sɛbɛnnikɔrɔ Nunjan bɛ yen nin bɛɛ ye politiki nin bɛɛ n'i bɛ quartier kelen na t'olu la tubi n'i tɛmɛn'o la i bɛ sirajan kelen minɛ kana fara dɛ n'i bɔra Dawuda Yatara fɛ yen tout droit i bɛ taa Farabana n'i donna Farabana n'i ye misiri ye i bɛ fara i droite fɛ Musafu Jalo bɛ yen kɔntorɔtigi bɛɛ diɲɛ kɔntorɔ bɛɛ secrétaire général ye ale de i b'o la tubi fɔlɔ olu bɛɛ b'i kɛrɛfɛ i bɛ sɔrɔ ka na i ka patapatakan kun b'an kan i y'o mɛn i y'o faamuya wa donc c'est pas parce que Hayidara bɛ ta k'o ka wajulikɛyɔrɔ taga man ɲi foyi t'a la i tɛ taa Hayidara kama i bɛ taa Ala de kama mais n bɛ mun fɔ karamɔgɔw ye aw bɛɛ aw kana wajulu de kɛ joona mɔgɔw de bɛ k'aw kɔnɔ fantanw de bɛ k'aw kɔnɔ dɛsɛbagatɔw de bɛ k'aw kɔnɔ Hayidara yɛrɛ k'a dɔn burusi kɔnɔkaw de bɛ k'a kɔnɔ dɔw bɔra fo Côte d'Ivoire u ni cɛkɛ dɔrɔn de nana dɔw bɔra Côte d'Ivoire Garba de b'u poche kɔnɔ dɔw ni Bananku nana dɔw ni Marabatiga nana i y'a faamuya Hayidara de ka na joona ok bon o ka fɔ a ɲɛna i y'a faamuya wa bon Baramali ye gulɔ feere yɔrɔ ye o man kan k'i ka mawuludu financer parce que ne sɔmina dɛ e ka dabiri ni point com Bango Neymar depuis i y'a fɔ i kɛtɔ filɛ nin ka Baramali ka promo kɛ 2 semaines avant mawuludu i ko ko dɔlɔfeere yɔrɔ minnu tɛ règle la ko k'olu datugu ni Baramali ma wari d'e ma o bɛ ɲɛ sira la dɔlɔfeere yɔrɔ bɛɛ ka datugu mais minnu tɛ règle la dɔlɔ règle bɛ nin o kun t'i kɛtɔ ye k'a jira an na fɔlɔ ko o tɛ Baramali ka promo ye n'i y'u ka wari minɛ i b'u ka baara kɛ o depuis i y'o fɔ 2 semaines 3 semaines yanni mawuludu tɛ ne ko nin y'a jumɛn natɔ ye Jawo y'i ka publicité kɛ Jawo y'i kɛtɔ ye k'i ka Neymar cramponi dɔ fili an kɔrɔ Jawo y'i kɛtɔ ye i ka nefu dɔ da o la an b'a da i b'a sauter an kunna non Bango Neymar depuis i y'o kɛ ne sɔmina o i ka dabiri ni point com i t'a dabiri anw da la www.yɛrɛjɛya.com taa joona de hali n'i b'i yɛrɛ jɛya n'i sera ka taa 22h yɛrɛ jɛya n'i foli i n'a faamuya o na ban 22h de minuit de 23h à minuit i n'o kɛ wajulu la Mamutu Diko ninnu olu wulila k'u jɔ kɛlɛ marche la f'i fana ka marche dɔ kɛ pour que i ni jama ka bɔ Mamutu Diko ninnu ye marche mun kɛ i bɛ se k'o ɲɔgɔnna kɛ i t'a o dɔrɔn de ne b'i dɔn ni diɲɛ bɛɛ ye Hayidara n'o finna n'u y'i yɛlɛma k'i kɛ dugu nɔgɔ ye nɔgɔ i y'a faamuya dugu nɔgɔ ni ne y'i ye n b'i dɔn ka bɔ nɔgɔ tɔw cɛ la Mamutu Diko ninnu ye marche mun kɛ n'o ye Bube yi lata i fana bɛ fɛ k'o marche ɲɔgɔn de kɛ jama k'a ye sɔrɔdasi ko in ka fɔ ne de ma a fɔ vendredi jan tɛmɛnen n'i ka kuma sɔrɔdasi ko la n t'i bɔlen a la fa bɛ mɔgɔ la an bɛ ɲɔgɔn dɔn parce que i b'a dɔn jo bɛ n bolo de Mamutu Diko ninnu ka marche ɲɔgɔnna ye nin sen i kelen ta tɛ nin ye dɛ i ka mɔgɔw kana n'an tɔɔrɔ kɔfɛ nin ye Mali bɛɛ de ta ye n'aw ye wajulu kɛnɛ sigi k'an invité n bɛ taa wajulu k'aw ye k'a ban tɛ kuranɛ dayɛlɛ wa ne bɔra yen cɛ si tɛ se k'a fɔ ko nkalon don o de ye bamanan waliju ye an m'an dɔn min na Kana Balaba